باب الوقار والسكينة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. باب الوقار والسكينة. قال الله تعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مستجمعا قط ضاحكا حتى ترى منه لواهته، إنما كان يتبسم. متفق عليه. اللهوات جمع لهات، وهي اللحمة التي في أقصى سقف الفم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتنا سوية هجرية باكلة أنك مناني أني بيناني أني سبا شهر ربيع الأول من هجرة سانكالو سبنا بسوني تاني فلاني ميلاد النصارى وكجاتي با فلاني مغاني كله سانكالو تانا بسوني وتاني شغيناي. أمبي باكو جيكورني بولفلا مسجد السلام كونو درسوا إمامنا النووي رحمه الله أكا كتاب كونو رياض الصالحين. باب الوقار والسكينة. من يبوندا بوندا مني هذا مدى أكاكا وقتي بيكا كي تشغولا تشغو مني بونيارو يرى بونيا بي كي يرى بونيا أنكو يرى بونيا مي ka yere korta mogo ka wote ikake la hala minni mogo yuye doro ibi bonya ki karama wakaru koroye ode wa shakina ye sabatini mafantiya minni be tama ibi ka ko wakati bete komi mogo min jawulilendo na be girigiri na yere wadatun bunkasiru kwal wakaru huwa hayatu yantasifu biha al-abdu yakunu wahara ko wahara yede hada madan yire ki ke chogo dola ni mo yu yedro ibi bonya bi hais ija arahu man yarahu yahtarimuhu wa ya'jimuhu waharu yede ki yire ke la halala min ni mo yiye abi bonya abi karama al wahara yode wa shakinatu hiya adamu li harakatul kashira. La magachama sekina kure munye ikana to kala magachama ke itama to kuma to anishigi to wa adamu tish ani kana giri bal yakunu sakina fi qalbihi ikake mo ma fantile dusukun kono o fi jawarihi ikake mo ma fantile ka sufe wala o fi maghalihi ikake mo ma fantile ikakuma wala sekina yeninde idusukun ma fantaka ka soroye ika sufe ma ka fantiya ka soro ika kuma kaw fana ma fantiya ka soro la ni te keni girigiriye tuma mi Imam Nawawi bonda keni togola no simra rahimahullah tuma ma yenni fo ko wala sakana hajani wasfaini aqul sikatala nimman kutu fula min fulani nye alwaqar washakinatu min khairi qisali allati yamunnu Allah biha ala al-abdi ko munu fulani nye min yashki alwaqar wa nishakina man kutu fuladiro ni ala be fonan shirake aka jonkani waye لأن ضد ذلك لا يكون الإنسان لا سكينة عنده ولا هيبة عنده لأن ضد ذلك نون تنايموني هذا مدين كake ما فانتيا تيفي يربونيا تيفي إمي يركي تقول أني موغو بونيا أوا يكلا هلفنا ما فانتيا تي وليس وقورا بل هو مهين ni kera o chogola doro teke mogo bonyale ibeke mogo de mogo min be dogoya
wa gadi wada nafsahu wa najalaha donc wala yere de yere majigi ki yere doya imam an-Nawawi rahimahullah nunu fo akalla daye ale be delila de keni qur'ana aya wi folo parce que alaka qur'ana de be fembe nye folo alaka kuma de be fembe nye folo ako qala Allah ta'ala ko ala ko masamin korta lendo wa ibadur rahman alaka jo alladhina yamsuna ala al-ardi hauna alaka jonye mu'minu ni be tama dugu koro ko be tama doni ate komi katama komi banabagato fana de usen telalen do metama doni nye munye yere bonya ni yere janga ni la maga chamante yu bolo ube tama o chogo de la alaka jonyumo wa ija qatabahumul jahiluna qalu salama alaka jonyumo ni jahili minyu kuma nyogonya ulube kuma do fuye kuma mimbu kishi nute do ka jahil yala qalu salama korote koni jahilu kuma nyogonya ube salamu bulika la nyini to yede ni jahili ya nyini fe ko abu kuma nyogonya ulube kuma do de fo jahili nye kuma mimbu kishi nute do ka jahil yala nute do ka kuma nyogonya la ba kuma kishi lende fo minti do o ka jahil yala وكفى كواني عائشة رضي الله عنها قد سمنا أنبا عائشة ملكة جيكبواما قالت أنبا شتكو ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مستدمي أن قد داهكا كو أليما تشيدني أبرا كنا يللا كسوبي كا يلي شي أدام كا داوغا كا يلي كسوبي كو أليما تشيدني أبوكي حتى ترى منه لحواته ciden ka yele fo ibe akada kununa ana nugo kungo ye ko ale ma ciden de amadeli ka ciden ni nayo yele suku ka bara ni dawaga la hawatu yemunye ni dawaga da sanfela la hawatu yo ode ciden madeli ko ale madeli ka ciden ya ka yele ka dawaga fo ko yoroye an bai shi to inna makana yatabassamu ciden ka yele de lebe yele misenu de ke kamunye ka yele misenu ke ciden ka yele chogo be yode mi ka ciden nya ka yele ka kambo kakaka amo ke abara ubi ka ciden nya ka yele sha damma ka dawaga fuiba da kununa sanfelaye ko cid ko ali modeli ko yabara donc obe munyira alwahar ciden be ke la hala de la bada niya yedro iba karamo iba bonya yele ka fo ka kambo atoke yele ka dawa ka fo da sanfela beye da konona sanfela beye ko cide madele koke aka yele beye yele misenu ni munye de nu cide nyele la yere de ka sha damma nu go mankuto ko ayele la fo anya ataka juye ni mimbe sanfe ko ayele la fanyoye o ye cide ka yele danye me ka fo da de wagara fo da konona kai ayi aha باب الندب إلى إتيان الصلاة العلم ونحوهما من العبادات بالسكينة والوقار. قال الله تعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا أقيمت الصلاة فلا تأتوها تسعون وأتوها وأنتم تمشون وعليكم السكينة فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. متفق عليه. زاد مسلم في رواية له: فإن أحدكم إذا كان يعمد إلى الصلاة فهو في صلاة. باب الندب إلى إتيان الصلاة والعلم ونحوهما كن بوندا كاكا يلاسو كاكا نويفه ni bena salli yoro la ube ipeta doni nyini yoro la ube nunu fulan nyogona fewo fenni bato yoro de ni baraji nyini yoro de minali ibadati ninye ni bena salli yoro la ube ni bena doni nyini yoro la ube nunu fulan na nyogona munu nye bato koye ikana bisekinati ni bena ima fanchalen kana wal waqaru ani ikana ni ibonya lendo ikana ni bonya kana makono ikana bonya ni karama kono ni beta saliro la tani mafanja ni bonya ni karama
ni beta doni nyini la ta chogo dola mi ma fantilendo bonyane karama bi bolo bato chogo bato yoro bebo chogo la ayo de la ke munye akwala ko masamin korota leno o ma mi wajju sha'ir allah ko ala ko mugo ala ka bato yoro niyo o bonya fa innaha min taqwa alqulub ko o ba yira de ko dusukum be siralaje salliro niyo bonya misiru niyo bonya ko karama ni ibeta bonya de kono ni beta ma fanta de kono ko mugo bo ko ba yira ko dusukum be siralaje balma ni dusukun fana munna ala ye dusukun de siranye alanye fo ama fo o ba yira ko suufe be sir alanye ake dusukun de fo parce que dusukun be hada maden kono na nya na sirana alanye far koro to be sir alanye ni dusukun ma sir alanye dro far koro to te sir alanye odi ato chiden ko ala wa inna fil jasad mudghah ija salahati صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله فسد الجسد كله ألا وهي القلب تيدن ko sogo bu kelembe fari kolola na nyana fari kolo tobe be nyano fe na chinyana fari kolo tobe be chinya tiden ko ye duskunde nyada maden duskunya na dore fari kolo to nyana na chinyana fari kolo to chinyana wodi ya to ala yere ko aya kono ala ka bato yoro tamansin mo be ulu bonya o ba yira ko atigi duskumbe sir alani aya wuri ala ko zalikan o man yu'ajjimu hurumati llahi fa huwa khairul lahu inda rabbih ala ko nin fulede ala yere ya horoma do ko munun ka ko bonya le unye ni mo yo ulu bonya ko karama o de yima heraye itigi alafe donc ni nya yira ala ka bato yoro u ka bonyo ka karama yala mugo be yin nin kono ba mugo munum be na misiru kono na la sunyali de kama ala ka bato yoro u bonya ire folo yimena ala ka bato yoro na ni bonya ni karama ni ma fantiaye yiminke ala ka bato yoro nya fana ima bonya ima karama itera samara sunyala de ete yenni aya kono ete ala ka bato yoro bonya bagana karama bagay eye moto sunyala de ete nin ko kono eye mugo ka telefoni sunyala de ete nin ko kono ema ala ka bato yoro emu bonya imu karama idus kunte sirala nyi fana ni dus kumbe sir ala nye sunyali ita ke yoro were janka misiri kono ni dus kumbe sirala nye te wali telefoni ta misiri kono ni dus kumbe sirala nye te wali moto ta misiri kono min niye mugo munun ba ke umana bato yoro na karama kono umana bato yoro na mafanja kono u alaka bato yoro bonya bagawte fana donc o bayira hada made bato yoro bonya de wode bayira na kondu disku mesra lañe aya fulana bato yoro bonya o ba ode ima heray itige alafe ni malaka bato yoro bonya ko fula bila idiskunte sira lañe kele fulanna fana awa o de ma jugu ma itige alafe o ye ko jugu de ni ba soro itige alafe ala kan kiskantanga o ko fa ye hadisan nati an abi hurairah radiyallahu anhu karisamna abu hurairah malaka je kabama qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul abu hurairah ko alayya macide bafo ida uhumati salatun fala tatuha wa antum tas'auna ciden ko ni salli jora akana na sallima ateliyale kawse ka bolikana mana ibe ewa misiri kene manala eye salli korotame eye salli joli me ube eba ke kana almamini jama donna sallila iki sen teliya kojugu ube ka boli kojugu kana purun ka be uruku kana ta tinda ka boli kana ka teliya kana ciden koy kanoke parce hada madin fule depuis salli ji tay ka sokono ka misiri siramina abe ko be salli dela sabati de ka soro bolo hakili sigi de ka soro bolo ma fante ka soro ka sofeula ini giri kana na misiri la tama kana de itama chokola akwa kana teliya kana misiri la de wa tuha wa antum tamusuna
ayina misiri la au nabe tama akan lada tama cogola itama kana misila de ikan lada tama cogola kana boli kani sentali akodu wa alaikum sakinatu ana to ma fantani bonya fana kasura okolo akana yire bonya ni kono ani karama kono fama adrakitum fasallu nawna na misirila abbenna minna alimami bolo abo salli wa ma fatakum fatimu minya auda abo dafa ni hadisa muntafaq alayhi bukhari muslim benna hadisaina fadamadu bala يستفاد من الحديث من هذا الحديث فوائد منها تعجيم الصلاة نففل مني هذا مدين كسالي بويا أكاك ني هذا مدين بنا سالي رولا ناني على يسرانيه ناني ما فانتياي ناني نابونيا ني كرامكو أريسا يونيرانا ناني ما فانتياي إكانا بونيا ني كرامكو سالي رولا أبا كنو أنه لا باس أن تسمع الإقامة من خارج المسجد كوباسي تالا سلي كورتا أكامي مشيرك كنمالا ولا حاجة منك فإذا قام المؤذن في مكبر صوتي ليسمع من كان خارج المسجد فلا باس ونسمينكم منك ننكو ninya yiranna ko salli korta bese ka bo musiri kene malala pasjidan ko tugodi hadisayna ako tugodi ya uhmati sala ni salli jora e salli jo kamme ebe musiri kene malala kana tele yare tama kana ikalla da tama tugola donc ninya yiranna ko salli korta ko ja abe bo musiri kene malala donc ko ola ni salli wole la ni salli korota ka salli jo mikro la ko basitala parce que munna yen info parce que be doni ke baga do bolo ko salli korota ko akada misiri corona de la ko salli wole dronde kanka bo mikro la sanfe ni salli korota le ko kanka da misiri corona de la ko parce que salli be jo ka korota mun be misiri kono de kumi munumbu ka sokono ko salli korotai ndeke uluye so solide bala donc kuma sali de fulani nya ko tanke ciden ko ni salli jora iya jo kamme kito kene mai katama kana ni ya ira ciden tilela salli joli tumbe go kenema donc ola ni mu'min ni salli jo mikrola na be go kenema mugo ba me kuto kenema basitala ako in kana badu nasi qad a'taradan ala haja ako harin na yasur mugudo bala milanina wa qala innahu idha qama min kharij al masjid takassala an-nas mu'minu fana ko salli kurta kana bo kene mawdu fana nuka haklina kunni salli kurta bora mushrik kene manala abimme ni korola ko mu billafu ku tena misiri la jorna ko munun kasoni misiri kasuru ku ubu atoyede uba fo wakati maseforo ni salli korotala mbese kata mbebe salima donc avec sababu ye kullafu utena misiri la jonathan ko nube salli korotame uba fo ni salli korotara mbena misiri la kasura kaka mo ni ka misiri kasuru kana misiri la de sani salli korota wakati kase ina jikiru ke ibe misiri kono na minna ibe bato de la donc menni misiri konni salli korotara do ko abe do salaya ako walakin ma dama li amru qad sara misluhu fi ahdi rasul alayhi salatu wassalam wa anna li iqamat tasmi min al kharij akun ma dama ko koyno na kera tido nyire tilela mo yo salli korota kam salli do kam misiri kene malala fa inna nara annahu la basa bihi akola ulu awlu bolo bashitala salli ka korta misiri mi korola tanka ni wona keras mi tiren tilela ko salli korta be bu kenema donc wulu bolo salli ka korta mi korola ko bashito wala walakin ash-shay'u alladhi yughsa minhu li-ism akum femmi ni abole mi korola nambe sira mo kana jurbu surala
ما يفعله بعض الناس فينقل صلاة نفسها أبر مكبر الصوت من المنارات أقول بسرفني ني أكلي كان جنوب الله سمعما ويمغو بسلم منكم ميكرولا مسيري سانف ميكرولا سلم من ببانجي مغو من وسلم بانجلو وكلام بو مسيري كنما ميكرولا مسيري مناري ميكرولا فإن هذا يسوس على من حوله وكون نكوني كو أبي مغو من بمسيري كرفة كو أبو واسو كسلك منا فجر سلي أبيك مسيري سانف ميكرولا ميكرو من بكنما ube safo salli ube futuru salli ku ulu be sira mugo kana jurubu soro de la ko parce que mugo munum be misiri krefe ko abu wasu la shiyama fi salati al-layli fi salati al-jahriya ko kuma muna sufi salli munum be bange yusawisu ala ahli al-buyut ko ni kalan kera mikro la ola ko du mugo munum so mugo munum be abu taswisi ويسوس على المساجد القريبة كل مسيري منو فناني أو مسيري كسرو كو أنو مسيري منو كسرابو فنا واسو حتى إننا كفؤلو سمعنا بعض الناس إذا سمع مكبر صوتي من مسجد قريب يتابع بقلبه الإمام الذي في المسجد الثاني ونسمينك رحمه الله فو أسير علوما kafin misiru do mu kasuru nyogona ko misiri do be soroye misiri do sorolaye jaman min be sallu ka alimami kofe misiri fulana ka mikro ka alimami bake ka kala dogo ato misiri do in kono ka misiri fulana ka alimami ka alame ka dusukumbila anofe misiri min kasuru wa sami'ana kulu yame anna ba'dahum آمنا على قراءة إمام المسجد الثاني كونوا يامي كوكا مغدوتو مسيري دولا مسيري دوكا الماميكو ولا دالينا ميكرولا نم مسيري كمغو يامي أي مسيري فلنا المامي ولا دالينا علي أمينا من أنوفي كو أفنا سيرا ولما لما قال الإمام الثاني ولا دالين قال هؤلاء أمين وهذا ليس ببعيد ako tuma misiri fulana kalmami ko wala dalina misiri do in kam go ko amina nofe ako onu keli manja fano li anna al qalb idha asqala bi shay arada an khayrihi parce que dusukun fule na surani feminye na asurani fendoye abenyina fendo ko fendo abe go ola fa idha kanu yutabi'una qira'atu al masjid al mujawir na ya suru mu'minun bi misri wore kono ubaka kam misri wore ka kala ka lamme ka mutaba wa kanat qira'atu al-imam jayyida fi sawti wal idai na ya suru al-imam ka kankani harafu dun ko wadi to fa nakani fa innal qalban qad yulha al-imam alladhi bayna yadayhi duskun bi saka sugula ka bo al-imam min ba koro wa qad sabata fi muwatta'i imam maliki أقول سبت إلى إمامنا مالك كم واتقنا رحمه الله أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج جات ليلة وشهابه في المسجد يصلون ويجهرون بالقراءة وكيدن دلك بوكنا كم مسير لا دوندولا جما بك كسلم مسير لا ديباك كسلي تيكا كلام بانجي وقال عليه الصلاة والسلام كيدن كو كسني نيما باكا إن المصلى yunaji rabbahu ako salli baga ibake ki tigi ala de gundo nyogonya fali yanzur bima yunajihu bihi ire ka lage bi tigi ala gundo nyogonya ni minye wala yujhiru ba'dukum ala ba'd bil qur'an adola kele akana bangali ke nyogon kan ni qur'ana kalaje ni hadisa be muwata kono donc ni hadisa ye delilay hari hada madde sufela la nibi ka sokono ibi ka sufe nafila mununke afo hakela yirebe mimme ube ka fo dal du koro yikani ka kalam bange nibi ka sugunugo ani munumbe sokono unu be sinogo sokelen kono yikani kono parce que tidon ko hari qur'ana kala kana mugo to yonai kani kam bange ni ka qur'ana kala nye nibe mugo re to yonai
fajala hajan ajaiyatan wa naha anhu cide hari ki kam bange sallila ni qur'anai kam mo wure dugu kam mo wure toro cide nyake tora e cide ni baleli kaka awo bunu suminu ko ako be kene de kafana wali hajan nahanu nara ako de koso kunu yaye anna alladhina yafaluna haja yuwadduna salatan min ala almanarat abra mukabbir sauti نرى أنهم إذا كانوا يوزون من حولهم فهم آشمون كونوا ياye mogo ni salli munum be bange na bu go ni korodela na ya soro sigi nyogo munum be misiri kere fa abu tonyo na ya soro abe misiri were wasu ku tonyo ku ulu bolo ku tigila mogo ku ujunubu tode do ko junubu de bula fa huwa ashimuna utugo be junubu soro فإن كان هذا العمل يكون فيه إنسان إما آشما وإما سالما أقولنا يا سر هذا مدن نكون من كيت فلان نيكا كلام نيكولا نيبكو فلان يغنتي إما إنك موجود جنبوتوي إما إنك كسي جنبوما فلا شك أن تركه أولى أقول شكتالا نمو من سيرا توي كو أودكاني وهو في الحقيقة لا فائدة منه أقول نيا لاجي حقيقة يرلا فنا nimbe salli nka salli munum be bange o kan ka bange no ye mo ko me ko to misiri kene manala akuni yalla jenna fa yiretala ako fayda yiretala na fa yiretala fal imam inma yusalli li ahli al masjid parce que al imami jamam min di ko fe misiri ko ba ke ka salli no ulude wala yusalli ila man kana kharij al masjid mo munum be misiri kene manala bu ka sokono eta ke ka salli no uluye ibaki ka salli no misiri mo gombe summa wa fihi aidan ako abakono tuguni annahu idha kana al insan kasula sabbatahu shaytan fayantajiru ila arakiyat al ula wa shaniya wa shanisa ako tiyali wore bala tuguni ni kaya wa salli munum be bange na be bu mikrola ko shaytane abe suka mugo do sabati nu tana salli la jonna ni almamiya kalanda mina abafo ido ni asera abe surunya uruko wakati marakan fulon kata biyama abato shaytane ba bola ido arakan fulana mbeta be oma arakan sabana mbeta be oma aw yaqulu lahu shaytanu ijlis hatta la yabghi illa rak'atan wube shaytane be suka foyere isigisa na tora alakan keleye ibeta fa yahrimu min al-khair an itiyani al-masjid li-salat aw abeke sababu tigla mobe kumantiya herala min yin mishirin na le kana sallila ma dama annahu yasma'u sawta qira'atu al-imam ma dama tilube al-mami kanna abin makununi da ke nka to na shira arakan labanan beta wabeke sababu ye ka kumantiya mishirin na le herama ani salli wa hakaja kullama arada an yaquma sabbatahu shaytan waqti na ko be wuli doro shaytani ba Allah ka sabati wo salli beta kada li haja nusimin kunnin koso nu shi riwanana ko ulube wa shakanke ubalima wuye wala shiyama ali ayimma ko kuma mana alimami Allah ne falu zalika ku kana okay ka salli ubange mikrola wa an tusallima jimamahum wa yusallima ikhwanahum uku yireka kan kishi uku ka balmo kan kishi min adiyatihum kabu ka tunyalima hatta fil buyuti aida har su kono fana uka mugo uka toye puru ka kishi mugo tunyalima uka su kono urumba ma badu nas akwa bise kake mugo dobe yakunu qad salla wa yuhibbu an yanam ويرتاح يا بس كسر مودو با كسوكنو يوجراتو دي وبي ويم مسود مسيري سلم واجبك وقتي سيله عليه سلرا سلين كوفي ابافي كسينو كلافيا قد يكون مريضا شهرا ليل كله ابيسر بنا بقاتو دي فنبي ايسو بيسي انيانا بنا يمبولو فيجي اجه حاجه صوت ni o wakati ni o yella fasoro na ko abedda kasinogo nin kan min be bon micro la o kayimbe o kayimbe fana abe akono na ha abadde o badde
وقد يكون المسجد قريبا من سطوح في أيام القيد وفيه السبيان فيفجوهم صوت المكبر أبسك سورة مسلم بدأ نكجر يرو دولا فنا يرو منو ندمسنون بلاي كاتشايا ندمسنون شنو غطور مسلم سلم واجب كان ننكاين بأولو فنا دقو كوجري فلحاسن أقول لنيني أن هذه المسائل ابتلي بها بعض الناس كل مسائل من فلن قوم دولا جربلناي نسأل الله أن يعافينا وإياهم ko alebe ala deli alaka annu tigul lafiya wasaru yuduna man bi jiwarihim min al masajid wal buyut ko ukera mugoye mu be mugo toro mugo muslimunun ka gerula ani so munun ka gerula ubu toro fi amri kola la fa'idata minhu ko minni nafatala fa ijaji tawlima arrakiya fakabbir donc buno semi rahimahullah minye aye faida munumbo ko salli joli ka bo micro la kenema ako bashi tola parce que saudi a besoin tun tara uka mewa araisi suuni al-islami wal awqaf wa da'wa anyamara ministry so mimbe saudi aka misiru ka kibariyala nyamariya tungoraye ko fenwo fenye misiri de sauriya ni salli wele kante ani ka salli korota mikrola minye kalawunye abe kadda misiri kononawla o de son tara uka famo bolo depuis so Abdallah Bumbaji tile uye kuinke kuba de son ta mankan chayarala ayasoro Bumbaji de nyemaye ale kanogo ate mankan ni fitina ufe atile la décision tun tara Bumbaji tile la misidun minye salli wele ani salli korota ulu doron ka bo kenema minye salli munube bange mo kana wa salli bange mikro la kenema o kato misiru konona la ne tuma mi mankan charala Bumbaji ye décision wala menyina utunya décision ta do tunye bara damina na yerenta do continue ba ma continue ni bunu semino ko re mo la depuis ale ka nyana mayala ndella la uya ndella ka miala ako ale ko ne ka dugu uneza ako misiri mi korote kene manibe kalala Allah salli wala salli korta salli bebe ke misiri konona de la adella ko funya mi ata ako ale ko ne ka dugu alhamdulillah misiri mi koro kalante kala kenema ni mo bame salli wala ni salli korta de bo kenema donc ola atumbe femmi foya oyeninde bo saudia sosoli tunna na fula de la ale ka hakilina minye fulana la yo fanye minye atumbe do yere bolo karamo do bolo saudia ko salli wele doronde kabo har salli korta o kadda misri kononana me minye sheikh ibn Usaymin rahimahullah ani sheikh Abdallah Bumbaji nunu koni yo ye salli korta be bo o de sabawai salli korta salli joli o be bo sanfe mikrola ode sababai afule ko ode yawa giriyaya ka sabatiya ni min te sababai wulu bolo min manka ke wu bolo ni delela we ayofo min ye ka sallu bange mikrola balma ambe ala deli me comme anka jamana anka famu masoma yere folo janko anko fo ko mo ka barakenay nunu ye sariyade ube silamiya kononana nanuma ambu fo ani anku ka ke ko kele wonte parce que jamana madina famu folo ne yo fo anka jamana ko sariya be misiru ka mikro la ne an masoma folo kura fule igiliju la an fe folo ya haramu e sosoli tola amma nya soro la folo kura min fule igiliju la nabi ye silama jamana kono doni ke baga be bolo ya haramu ye folo an bay se to ka hadisa sahalim be ako cide fenwo fenye fende ni kurambala ko cide madeli na be so koto aka so kono na makari way hadisa sahale nya folo kuram fule girila an ka jamana la folo kuram be silama dew nyere kanna cheni la folo kuram be fini la folo kuran de se be fini la folo o be silama kanna yere jamana kono folo kontinero de beta fa wala ko nati ko fere amma nya soro la folo awon de ba ko mushiru kam mikro kana bo ha
sariyaw de ambu fo me anga jamana mashawulu ma fulo koy fon be munu nya haramu bilin yere nan kan kan nyanyi wulu la fulo me nim misiri min fana ya afamu ka fonne ka kala misiri min ka surun nan kana toro buso munun ka girnan kana toro nyere bin kan mikro jigi ka bila hakila ube nyere bin kan mikro kanda misiri kono na fana la iye nyuman ke kay bashi ti kala ni sera ko ke ye nyuman ke ne aunde ta sariyata bagaye ante seka sariyata me ala ta minye e sunna minye ala doni ka ye min fo ala o de fule de nye kam munum be bo misiru la ka kalanke me ciyali wore balaw on ka jamana kono abe yere bonyani yere jira de do karamo chamana la karamo chamon fule tanka bado nin kuma na nin kala na mikro la nkan kadi uba fo e wanka kalan kadi wafun ka harafu kadi abeta yuroja mo ba me fo nani mogo do ye nyonye e ka fajiri ni ka kamme alhamdulillah ka kan kadisa komi qaru de isa bi se tejo ha e ya me kito fo ya ha o ya be ko baisa alhamdulillah jazakallahu khaira ya me fo ya alhamdulillah yere bonya fule kana sa ani yere jira donc o cinyani bala abeke sababu ka hada maden chama ka bara cinyani bolon tanki nu ba don kan kambe bo kiyin konon ka kambe bo mo wore ba me hari aywa atunte se ka kanya ka se degre minya banye ka se o degre ma pura kame natanu nkan na do donc o ye cinyali bele ba de nabe e ka bato daji yere ala kan kisi kantanga donc hadisa nya fo ayranna ka fo hada maden ni bena misiri la nani hakili shige ni almami soro abe kumbele minala I jole kabaru fili mogo fana nin kataw bu soro de nu nana almami be kumbele minala doro ube teliya ka brito ba fo Allahu akbar ima do sallila de doni ke ba ko wajibi takbiratul ihram rukunu de do nu ye sallu do shin nu ya jate uba fo takbiratul ihram wa qiyamul laha takbiratul ihram ye rukunu de aketo ika joka ke fana ye rukunu de ni birito ye takbiratul ihram ke doramanye iteli yara chogo ni nana almamini jamabe kumbele mla I jode folo ikafu Allahu akbar o ko fe kabri awa ibirito ini takbiratul intikhalu bejigi kabaru fula de fulika ijo ika takbiratul ihram ke ibirito ka kumbele na ina Allahu akbar wore ka jigi o ye takbiratul intikhali me doni ke ko hari no maso yibolo ijija koni ijo lenka takbiratul ihram ke hari ijigito kabarun min be fo takbiratul intiqali no ma fo fenti ka sallila me jija ijo lenka takbiratul ihram donc ni almami soro kumbele mina kafaraka iyo o warakan soro hiden ko man adraka arakata min as-sala faqad adraka as-sala akoni mo min be na arakan kele na sallila akoy o salli soro ni kumbele min soro me na ya soro almami bora kumbele minala e koy Allahu akbar jole i koy beti kumbele min almami wulila ka soro bora fura ma ka kumbele ma imo warakan soro de imo warakan soro tarakida donc ni nana ye almami soro tahiyade fanala ya soro sujudi labande lawa i jole ka kabaru fili ka do sallila ye almami soro tahiyade lawa i jole ka kabaru fili ka do sallila bunu semini fo kele aba fo saraw kono ya e nana almami be tahiyade labanna e yere bado jamawere nyaade jamawere la ubena uluma salli ube hakili bala jama do be ne ko fe ubena uma sallu fana bena misirinde la ibado chon nunumbe almamino jama be tayya labande la akoy kana farukan ni chogola jamawere min bena uluma kono nu nana ini ulube salli nyogon fe ka jama salli baraji soro men ni hakili te jamawere nalila kabaru kalmambi la halala ika faraka donc ni almamino jamaye salamu bila kabaru werete elade iddo na salli la kaba ika salli to min bila ibode nati ibi ka salli ibode nati bonna ya suru almami arakan fulade taraka yidda safola e ya suru arakan fulade taraka yidda yi benna almamino jamaka arakan laban fulade ma almamino jamaka arakan laban fulade min fulade ne bennuma ulude e ka arakan fulade ni be se ka fatiha kala ni fatiha kala ni kofe
ni be se ka soran surman do kala ka faraka sani almami ka tabiri iko ke ka arakan fulo fula do ni ma haro soro fana ika arakan fulo fula de do ni almami salamu bila ebe nani arakan mununye edda ni be nanu ye e ka arakan laban fula de ye ulu ye ibe fata drone kala ku gunda itu bange surate dauka munna hadisa in koso fama adrakitum fasallu wama fatakum fatimu ako bennan min na ba salli min ya ata min tara kauda abo dafare abo timmede ko dafa bon safo fana ka timmeli akara kallaban fula fata drone be kala ute bange ni futiri boydiro abo chogo kelende la ni futuru ni safo be bonyo koro ni arakan fula de yidda futuru la futuru la nana yasura al mamini jama arakan fula yidda furuti arakan laba ibbe na wodema wode arakan fulo ni al mamini jama yi salamu bila fula de mata kai dawa fulai ibe wuli kele ni al mamini jama yi salamu bila ebe wuli ina ni kelen min be fatiha kala ka bange ka sura daka parce que har ni yere kelen be salli ika futur arakan fulana fatiha de be kala ka sura daka ibo kala ka bange ka sura daka ka sigi ka tahya ibe nani sabana min bo bunda ni yoro be futuri safo tede futuri wa safo arakan fula imbe nu ulu taraki da ulu be bunda de min futuri arakan fula nu taraka idda ni wulila ibe fulana minna ki bo bangere ka fata kala ka sura daka ni sigira de ibe nani arakan laba minye bo kunda sura te daka donc ibu salli ni chokola bo hari malik majhabila munum be ta anofe ko ika sarade ko safo arakan fula ko no tarakida ni nana be na arakan laban fula de lama ko ni almamin jama'i salamu bila ko ika wuri arakan fula min bila ko ika fata kala ka bange ka sura daka obe maliki majabila mi wasahalente de utara hadisa kay riwaye dode nofe fama adrakitum fasallu ma fatakum faghdu ulu nyana faghdu ko sarali de do ay faghdu arabu kanna qur'ana aya wala hadisa wala ani fatimu bede mana kelenya qur'ana kuna ala ko fa iza khadaytum salatan fadhkurullaha qiyaman qu'udan wa ala junubikum yala aya innaw alla nyini de bin nayi salli sarawa akuru na salli timme naka salli banna fa ija qudiyati salatu fantasiru fil ardi juma do na ko fa ija qudiyati salatu fantasiru fil ardi yala akuru de nayi juma salli sara ayi chari dugo kolo kawa la nini yere ni juma salli timira ni juma salli banna tuma mi ciden tumbe kala jinnu nana kalame ala ko falamma qudiya tuma mi ciden ka kalam banna kalan timira ni falamma kude yana akoro de tuma mi cide nyaka kalan sara tuma mi kalan timena donc faqudu ani fatimu ubede mana kelenya donc ni nana alimami bolo safara kan fula tarakida ebe na laban fula mununa ode ka arakan furo fulay ni alimami salamu bila ibe arakan fula wure min nati donc ibe wa fata dronde kala surate daka iba gula ode sahaleno ute bange surate tawka donc hadisa en koso don ko yedde la do tala ewa tamade an ko ni sadlira almamin no fe almamin min te tamade nyen nabe nani salli ikan nani salli anofe e ko tamade nde salli fana nana almamin jama salli fana arakan furo fula tara ke edda benna sa ewa salli fana arakan laban fula de ma almamin jama bolo yala nu ye salamu birebe salamu bilo no fa parce que ko e tamade ne be fula de sallewa doni ko kolla ko ewa fula min taraki da usra de parce que ko ni hadisa koso ko ciden ko fama adrakatum fasallu wa ma fatakum fatimu ko ciden ko nabbe nan min na ya salli min taraka da ya timme donc arakan fula min taraka da idda kana fo ko ne tamade ne min wasa de nun fula da kasaru bila mun no filla kana salamu bila no fe min da atime ibina arakan fula wore ki ka salli ke nane donc almamin no fe na famu nun tumbe awa ni hadisa ina wayen nunu nye kufo زاد مسلم في رواية الله زاد مسلم
jada muslim fi riwayati lahu muslim yajidilike akanna chogo dola fa inna ahadakum idha kana ya'midu ila salati fa huwa fi salati na dola kelemna beta salli yorola ni fo khasarahu kono ni salli tay ka sokono ubi salli si ka bitigi dela yitato misirila abe ko be salli de kono wodi yato la maga chama ni giri chama kanate kana boli kani sentele yakojo tama ikatama chogola parce que be salli de la salli baraji de be sebe ye fo ikana ka salli kasage ni na to misirila ibe salli de kono donc wodi yato chiden ko ikana boli parce que ni mo boli to nana misirila kado safula kado jamala chiyeli wure bala i digirin to nana i boli to nana kito salli la dusukumbe to pam de la i hakilite salli re la sugola de do tanke ni segen ni boli min nana wodi yato doni ke bawo ko ciden ka hadisa do be ni salli jite ka soko ni na to misiri fala yusabbikanna baina asabi ikani bolon konu ikani fenka nyogo natte numbe ba fo ni matugodi ha ki bolon koni meleke nyogo na ciden ko ni be na salli la yi salli jite be na misiri la ikano ke ni nyabe misiri kono ibake ka sigi ka salli makono kani i bolon koni meleke nyogo natte ciden ko be ko mi be salli de ko fala yusabbikanna baina asabi kani bolon koni sori nyogo na ina to salliro la kani bolon koni sori nyogo na be ko be salli de la isigile misiri kono ka salli makono makarodo kani bolon koni sori nyogo na abe ko be salli de la ni salamu kere sallira salamu kera adagaraye iki bolon koni sori nyogo na har ni be misiri kono parce que salli banna وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه دفع مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفة فسمع النبي صلى الله عليه وسلم وراءه زجرا شديدا وضربا وصوتا للإبل فأشار بصوته إليهم وقال أيها الناس عليكم بالسكينة فإن البر ليس بالإيضاع رواه البخاري وروى مسلم بعضه. وأن ابن عباس رضي الله عنهما قال سمع عبد الله بن عباس ملاك جيكابو فلابيما أنه دفع مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفة ko aleye nyonini ke arafa do kafara chiden ka mana kabo arafa nu beta mujrifata kasage kabo arafa nu beta mujrifata ugafo de mantafa ko ale sagira kabo arafa nu beta mujrifata chiden nofe chiden ka hijun lawana wara'ahu jajiran shadida nyame gen kan chaman de be chiden kofe be ba ke ka kan nyamen ke mana nibi kan nyame ge be kan mi fo jejira yode nyame gen kan chama chiden ba ke ko me akofe nyame gen kan munun ka girifana wa darban ani kan nyame goshi nyame gen kan girima ani kan nyame goshi chiden ba ke ko me akofe wa sawta lil ibli ani nyame wire ka ni nyame bugo ubi niya genna ba ka tele ya be kam min fo ciden ba ko chama mi akofe fa sara bi sawtihi ilayhim ciden nya ka busanta kayira mo late ka koriya ke kata jamana aka busai wa gala ciden ka yuhannas akum mo alaikum bi sakinati ma fanta ka suraw bolo mbawma ma fanta ka suraw bolo fa innal birra bato fule laysa bil indai bato teteleya en ka bonkun nan kata bato toye bato to teleya aya keni hakiliye al birra ta'atu wal inda'u bidad mu'ajjamati qablaha ya wa hamjatu maksuratu wa huwa al isra'u bato to teleya ni be bato ke ba kalmi ma fantade bato be keni hakili sigide bato te keni teleya de awa aye ma fantiya kasabati donc ni nyayirana hada made ni bena kono mamuna nawo ye bonda do chogome ni bena misiriwla ibeta kala nyorowla a ube ni be ala bato yorola ma fantani sabatina hakili sigi ka sore bolo tele bay ni giri bay ni la maga bay iki yere ko sama islamia adabu do to ye islamia jogo do to ye subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقين قالك ko muso min furu tɛ da mɔgɔ ye i n'a fɔ i balimamuso ani bamuso ani tɛnɛmuso ani ɲɔgɔnnaw ko a yɔrɔ jumɛn la yeli bɛ daga ye. A yɔrɔ min yeli bɛ daga ye o le yɔrɔ ye min bɛ lankɛnɛmaya ka siyaya i n'a fɔ a kunsigi i bɛ se k'olu ye baasi t'o la, a ɲɛda i bɛ se k'o ye baasi t'o la, a kanka la i bɛ se k'o ye baasi t'a la, a disi sanfɛla i bɛ se k'o ye baasi t'a la, a gbɛlɛnkala ka jigin i bɛ se k'olu ye baasi t'a la. Nka k'a damina a senkuru ma ka yɛlɛn ka taa se a sin ma i man kan k'olu ye, kamasɔrɔ o ye lebu yɔrɔ ye, lebu min n'o fanga ka bɔ ka tɛmɛ fɔlɔw kan. Nka mɔgɔ min ye mɔgɔ wɛrɛw ye olu ta yɔrɔ si ye, mɔgɔ min ye a masurunyamɔgɔw ye a furu tɛ dan mɔgɔ min ye, k'a damina disi sanfɛla ma ka yɛlɛn a bɛ se k'o ye, ani k'a damina senkuru ma ka jigin a bɛ se k'o ye. Nka n'a bolo la mɔgɔ wɛrɛ man kan ka yɔrɔ tɔ ye cɛlamɔgɔ la fana kana furu cɛ ye. Wallahu ta'ala a'lam. Ɲininkali filanan ko yala k'a bɛ daga muso ye wa tumana min na n'a kɛlɛ bɛ seli la a ye seli kɔrɔta. An b'a fɛ ko lɔnmɔgɔ bɛnna ma k'a fɔ seli wele ani seli kɔrɔta o tɛ diyagoya musolamɔgɔ kan. Ni muso bɛ seli a tɛ diyagoya kan ye seli kɔrɔta, a fana tɛ diyagoya kan ye seli wele. Nka yala a kanuni lo wa k'a fɔ k'a ye seli kɔrɔta tumana min na n'a bɛ seli. Lɔnmɔgɔ ma bɛn kelen ma o la. Alimamu Shafi rahimahullah ale ka yira k'a fɔ n'a ka seli wele ka seli kɔrɔta ko baasi t'o la. O ɲɔgɔn fana di Imam Ahmad rahimahullah ale ko n'a k'o kɛ fana ko baasi t'o la, lɔnmɔgɔ dɔw ko ten. Ibn Munzir rahimahullah ale ko al-adhan zikru min zikrillah, ale ko seli wele ko ala ko falo, fala ba'sa an tu'azzina al-mar'a wa tuqim, ale ko baasi foyi t'a la ko muso ye seli wele ka seli kɔrɔta. O tuma ni k'o faamuya i b'a ye k'a fɔ lɔnmɔgɔ bɛnna ma k'a fɔ seli wele ni seli kɔrɔta tɛ muso ma diyagoya ye, nka baasi t'a la n'a k'a kɔrɔta ni kamajigi ye tumana min na n'a kɛlɛ bɛ seli la walima muso jama bɛ seli la, baasi fana foyi t'o la. N'a yɛrɛ fana m'a kɛ a ka seli ka ɲi, baasi tɛ nin si la. Allahu ta'ala a'lam. Ɲininkali sabanan o le k'a fɔ ko ni mɔgɔ bɛ heji kɛyɔrɔ la, cɛw bɛ fani fila ta ka kelen siri ka kelen k'i kama ko fani gbɛnnen lo. K'a dɔrɔn na k'a fɔ muso b'o yɛrɛ suturala fani finman na, ko yala ko n'o bɛ heji la ko b'a kɛ ɲɛ jumɛn de ma. An b'a f'i ɲɛna ka heji kɛ ni fani gbɛ ye o tɛ diyagoya ye, nka min kɔni ɲini bɛ cɛlamɔgɔw fɛ o le ye a ye kɛ tagafe fila ye, kelen sirilen bɛ kelen kɛ b'a kan na, o le ɲinini lo. A ye kɛ fani gbɛ ye o kanuni lo, nka o tɛ heji sariti ye, heji diyagoya fɛn dɔ fana tɛ. O tuma fɛ n'i k'o faamuya i b'a dɔn k'a fɔ o tagafe fila nin fana o ɲini bɛ cɛlamɔgɔ de fɛ, o ɲini tɛ muso fɛ. A ma ɲini muso fɛ k'a fɔ a ye nin tagafe fila ta, bali muso b'a yɛrɛ sutura dafani na. A fana ma ɲini muso fɛ k'a fɔ k'a ye gbɛman don, i n'a fɔ ciba sallallahu alaihi wa sallam a ka yira k'a fɔ fani min ka ɲi ni fani bɛɛ ye o de fani bɛɛ ye. khayru thiyabikum al-bid falbasuha wa kaffinu fiha mawtakum. Ciba sallallahu alaihi wa sallam a ko an ka fani min ka ɲi n'a bɛɛ k'o de gbɛman ye, ko sa ko ilbisuha ka y'an jija k'o fani tɔgɔ don. A b'o ɲɛma fana ko ni su sala an na mɔgɔ sala an ye kasankɛ kɛ fani gbɛ la, nka o tɛ diyagoya ye. O tuma fɛ hali n'a sɔrɔ heji yɛrɛ tɛ fani gbɛ kanuni lo, nka muso ka ka finman ta o ka ɲi a ma kamasɔrɔ finman b'a sutura kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ gbɛman kan. O kɔsɔn sahabamuso radiyallahu ta'ala an olu tun b'a kɛ o ɲɛma. N'i k'o faamuya i b'a fɔ an b'a f'i ɲɛna k'a fɔ heji ye yɔrɔ ye muso bɛ to a ka sutura dafani na, ale mako tɛ k'a fɔ k'a ye fani gbɛ don, bali fani gbɛ donni yɔrɔ tɔgɔ la o tɛ daga ye kamasɔrɔ a nɔgɔ ka di, bali fani gbɛ siaman fana bɛ yen a kɔrɔ bɛ yen, lebu dɔ lankɛnɛmaya tɛmɛna min na n'a kɛra gbɛba ye. Kosɔn muso bɛ to a ka hijabu dafani na ani a bɛ to a ka finman na, cɛw de bɛ gbɛman don, gbɛman yɛrɛ fana dɔn tɛ diyagoya ye, nka fɛn dɔ min kanuni lo. Allahu ta'ala a'lam. Ɲininkali naaninan dɔ ka ɲininkali kɛ ko a bɛ fɔ jɔnw de ma ko wahabiya. An b'a fɔ a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah Allahu ta'ala ka bonya ni lɔnni ye, lɔnni nafama. Ciba sallallahu alaihi wa sallam a nana ma ni diinɛ dafani ye, a nana ma ni lɔnni lankɛnɛmayani ye.
anana wole kata Allah ta'ala kilimantiyama kan yɔrɔ majiya ka bɔ filankafuyama ma kan wole kata sunna la batolima kan yɔrɔ majiya ka bɔ bidaga ma nka tuma ni mɔgɔ yɔrɔ majiya na kiba ka waati la sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ bɛ ɲina dina konya dɔw kɔ o bɛ dɔw fara kan an'o bɛ dɔw b'a la o kɔsɔn tuma ni waati bɛ Allah ta'ala bɛ na ni mɔgɔ dɔw ye min bɛ dina kurakuraya mɔgɔw ye o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a tigi bɛ na ni fɛn kura ye a bɛna mɔgɔ hakili lajigin fɛn na o tun ɲinana min kɔ a n'o bɔ lalɔnniya fɛn na fɛn min lɔnni to bɔlɔ o kɔnɔ a ye fɔ olu ma ko almujaddid olu tɛna nin tagabolo kura ye olu tɛna nin dina kura ye olu tɛna nin firika kura ye kiba sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ min kan olu bɛna weleli kɛ ka taa o de ma o mɔgɔ dɔ ye min ye o de ye Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ale y'o mɔgɔ belebele dɔ ye Allah ta'ala ka lana ani Allah ta'ala ka dina langɛnɛmaya n'a ye Allah ta'ala ka dina kurakuraya n'a ye Allah ta'ala ka mɔgɔw lalɔnniya n'a ye a nana waati min na filankafuya fanga tun ka bon a fana tun ɲagaminen bɛ mɔgɔ ma nka Allah ta'ala ka tawhidu langɛnɛmaya ni a ye a nana waati min na bida fanga tun ka bon sunna tun ɲagaminen bɛ mɔgɔ caman ma Allah ta'ala ka sunna langɛnɛmaya ni a ye kabini a tagala fana Allah ta'ala ka baraka don a ka tagabolo la ani a tun bɛ dawa kɛra ka taa Allah ta'ala kɛlɛmantiyɛ ma Allah ta'ala ka baraka don la Allah ta'ala ka lɔnnibaga caman bɔ a nɔ la Allah ta'ala ka mɔgɔ caman kana a sababuya kosɔn o tuma fɛ olu le mɔgɔ ye o mana ni dina kura ye ani o mana ni tagabolo kelen ye ciba na ni min sallallahu alaihi wasallam o ka mɔgɔw wele ka taa o le ma nka tuma ni nana ni tiɲɛ ye kɛlɛbaga bɛ sɔrɔ i la tuma ni nana ni hakika ye min man di adamadenw ni ye kɛlɛbaga bɛ sɔrɔ i la o bɛ tɔgɔjogo suguya bɛɛ li la ani o bɛ faniya wuli la ani o bɛ kuma caman f'i ma mun tɛ sababa ye mɔgɔ mun sɔnna Abdul Wahhab rahimahullah a ta ɲɔgɔn ma ani ka baara kɛ a ta ɲɔgɔn na a ta misikimɛti b'a ta ɲɔgɔn kan sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ mun n'o tɛ tiɲɛ fɛ o ko olu ma ko wahabiya ka taa sɔrɔ n'i kɛra wahabiya yɛrɛ yala o tala tan dɔ la kosɛbɛ o kosɔn ni mɔgɔ min ko kɛ wahabiya ye i y'a fɔ ko i ye ala dali ɲɛ kɛ wahabiya ye kamasɔrɔ n'i kɛra wahabiya o kɔrɔ k'a fɔ k'i tɛ filankafo ye i tɛ bidaga mɔgɔ ye i bɛ manhaju salafi sɔlihi kan i bɛ tagabolo ɲuman kan o tuma fɛ o tɛ tɔgɔ jugu ye mɔgɔ bɛ dimi ni tɔgɔ min ye hali n'a sɔrɔ mun b'a fɔli ma laɲini bɛrɛ b'olu bolo ani laɲini bɛrɛ b'o kɔnɔ o de k'i dɔgɔya walima k'i fari faga nka o tɛ fɛn ye mɔgɔ bɛ fari faga fɛn min na bal n'a fɔra ma ko wahabiya o ye fɛn ye mɔgɔ bɛ kunkɔrɔta fɛn min na wallahu ta'ala a'lam ɲininkali wɔɔrɔnan dɔ ka ɲininkali kɛ ko ni mɔgɔ min ko i ye joli don a la a bɛ taa mobili labɔ pɔri la walima a bɛ taa koɲɛ dɔ kɛ nka n'a bɛna joli sara waati min na k'a fana bɛ nin ladiya k'o kiti bɛ cogo di siga t'a la o ye riba ye ni mɔgɔ min ko ma 1000 joli donna ni bɛna sara ka ban k'i ladiya walima 100 joli donna n bɛna sara a saratɔ min ladiya ni ka joli don kan a bɛ kɛ riba ye ladiyali min bɛ farala kan o ye haramu ye o tɛ taga o tuma fɛ ni mɔgɔ bɛ joli ta i fɛ n'a ko 1000 di yan a ye a sara 1000 a kana lahiri ta ye k'a fɔ n bɛna dɔ fara kan nka n'a sɔrɔ tigilamɔgɔ ma lahiri ta ye a ka 1,000,000 ta i bolo a ma lahiri ta k'a fɔ n bɛna dɔ fara kan min ladiya 1,000,000 sara waati se min kɛra o saratɔ a ka dɔ fara kan k'a d'i ma basi t'a la a k'i ladiya basi t'a la o y'a sɔrɔ a ma kɛ fɛn fɔni ye a ni ɲɔgɔn cɛ o y'a sɔrɔ fana a ma kɛ fɛn lɔnni ye a ni ɲɔgɔn cɛ a kana kɛ fɛn ye min fɔla a fana kana kɛ fɛn ye min lɔnna n'o tɛ n'a kɛla o fila fɛn fɛn ye ni joli donna o kan ani joli daminɛna o kan a bɛ kɛ riba ye a tɛ taga wallahu ta'ala a'lam ɲininkali 6nan dɔ ka ɲininkali kɛ ko n'i kɛla jagokɛla ye ni mɔgɔ min nana k'a bɛna fɛn dɔ san i bolo ni 200 lo i b'a d'a tigi ma 200 ni waribɔ b'a bolo nka ni waribɔ t'a bolo i b'a d'a ma 200 ni 20 ko mɔgɔ min farala kan ko keti bɛ di an b'a fɛ ko faranfasiya b'a la ni mɔgɔ min nana k'a bɛna sanni k'i bolo a ɲininka ko waribɔ b'i bolo wa n'a ko waribɔ bɛ n bolo i y'a fɔ n k'a feere i ma 200 n'a ko waribɔ tɛ n bolo n bɛna taa juru la a fɔ n k'a feere i ma 100 ni